Malien, assalamu alaikum. En balmaquin de toujours. Kaufo, Kawali Nimondo, me befo, me malien befo. Bi vidéo, amna bi vidéo qui est pour ka ajira maoula, c'est-à-dire en une chaîne, malkura chaîne, am fera kemiye, aka amna tashira minkan, ani mun bena fo ala. Mais yani kuma ka damne, me fera folie ka folie la c'est malien bema. Mun be Mali kono ani Mali kokan mun be Bamako kono Kayi mara la ani Marakakundaw la Girimara Jafunu Jabkara mun be Segu Kulikoro mun be Touba Yanfan nuna Kidal Mopti Gao mun be kokan tuan ranking ba befo les Maliens de la diaspora ba befo Espagne Amérique France ani Chine ni Japon mun be Europe fan be fe an faw an baw an mogew an dɔgɔniw mun ye baarakɛlaw bagamaralaw sɛnɛkɛlaw b'a bɛɛ fo n bɛ kuma daminɛ ni foli n b'a bɛɛ fo silamɛya foli la k'a fɔ aw ye aw salamu alaikum o tɛmɛnen kɔfɛ c'est-à-dire nin chaîne daminɛna donc on y vidéo que ka Alassane Ouattara ni Boubou Cissé ka vidéo audio analysé pour ka yira mɔgɔw la c'était n'a sur vidéo audio n'a sur tien de do ou bien n'a sur ni galon de ni montage de ni mɔgɔw y'a fɛngɛ nga chaîne yɛrɛ kɛ kun tɛ o ye comme a bɛnna o waati de ma donc n y'a kɛ o waati la mais chaîne yɛrɛ kɛ kun ye min ye c'est-à-dire chaîne kɛ kun ye c'est-à-dire bi bi na an bɛ yɔrɔ min na Mali bɛ ka kɛ cogoya min c'est-à-dire an bɛ ka avancer ka taa sira min fɛ an ye Faransi gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka Barikani gɛn ka Takuba gɛn ka Danuwaw gɛn ka fɛn bɛɛ kɛ ka rebelle ka taa banbagaciw ci f'u ka yɔrɔ la ka t'u bombarder an ɲɛ b'a la an ka gouvernement de la transition u bɛ ka baara kɛ yɛrɛ nka nin chaîne n b'a yɛrɛ bila sira min na c'est-à-dire ne bɛ n yɛrɛ ye sira min na nin chaîne in kɔnɔna na a bɛ an ka premier ministre ka kuma kɔnɔ kunu a ka interview laban na a ye interview min di ORTM na a y'a ka interview kuncɛ ni kuma min ye a ko olu b'u ka baara la wa olu b'u ka baara kɛ wa an b'a ye u bɛ k'u ka baara kɛ an ɲɛ b'a la u taara Tessiti libéré kɔsan in na u ye bi fɛnɛ u taara bombardement kɛ Tessiti fanfɛla ninnu na u taara u ka dingɛ wo dɔ bɔ fɛnɛ an ɲɛ b'a la u bɛ baara la u bɛ ka terroriste terroriser an ɲɛ b'a la u b'u ka baara la a ko k'olu b'u ka baara la ko mais k'olu bɛ min ɲini jamanadenw fɛnɛ fɛ yen o ye fɛn fila de k'u ka transition dɛmɛ ni duwawu ko transition dɛmɛ ni duwawu k'u fɛnɛ ka baara kɛ donc sisan olu y'u ta kɛ u b'u ta la u bɛ ka kɛ u bɛ ka sinsin u bɛ ka taa ɲɛ u ka baara la donc an fɛnɛ k'an jija an ka se ka baara kɛ pour que an ka jamana ka taa ɲɛ jamana in tɛ se ka taa ɲɛ cogoya si n'an yɛrɛ man da don jamana kunkanko in na a tɛ se ka kɛ il faut que an ka baarabaliya in dabila baara dɔrɔn de bɛ jamana taa ɲɛ n'i y'a jateminɛ en 1945 deuxième guerre mondiale bannen Faransi Angleterre Allemagne kɔni tɛ Russie minnu bɛ k'an dɛmɛ bi olu jamana ninnu bɛɛ cira Angleterre kɔni cilen don bombardement Allemagne ye bombarder i n'a fɔ ko tiɲɛ tɛ Allemagne kɔni Berlin bɛɛ kun ye ruine de mais n'i taara bi i b'a fɔ ko guerre ma deli ka kɛ ninnu ka jamana kɔnɔ donc il faut que an fɛnɛ c'est-à-dire effectivement an ye nin san 10 in kɔnɔna na an ye tɔɔrɔ suguya bɛɛ ye an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an ye tɔɔrɔ suguya bɛɛ ye ala ni terroriste ninnu ni Faransi n'a tɔɔrɔ yɛrɛ kama an ye tɔɔrɔ suguya bɛɛ ye donc sisan an fɛnɛ ka baara kɛ an bɛ se ka baara jumɛn de kɛ pour que jamana ka taa ɲɛ déjà u bɛ ka mɔgɔw ɲininkali min kɛ transition fɛnw la i n'a fɔ CNT ani M5 RFP ninnu u bɛ ka proposition kɛ bɛɛ bɛ se ka taa proposition kɛ wa bɛɛ bɛ se ka baara kɛ bɛɛ bɛ se ka jamana dɛmɛ pour que baara ka se ka taa ɲɛ bɛɛ bɛ se proposition bɛ yen i b'a kɛ i bɛ mɔgɔ min don min bɛ se k'a lase i b'a lase proposition dɔw bɛ ne bolo
promotion caman yɛrɛ bɛ ne bolo bon pour l'instant n t'a dɔn n bɛna di mɔgɔ min ma mais n'an farila ɲɔgɔn kan n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'an farila ɲɔgɔn kan réseau ko de don c'est à dire n'aw farila ɲɔgɔn kan n'a ye ɲɔgɔn dɔn donc e b'i ka kuma fɔ dɔ ye o fana b'a fɔ dɔ ye fo a bɛ se fo a se yɔrɔ la donc ne bɛ fɛ ka nin chaîne in kɛ a ka taa o taabolo de kan quoi parce que chaîne in bɛna kɛ chaîne sugu min ye c'est à dire ne bɛ baara min na n y'a expliqué aw ye vidéo tɛmɛnen na ne bɛ informatique de kɛ ani fɛn minnu bɛ taa i n'a fɔ cybersécurité la ani administration système et sécurité ne b'olu fɛnw de kɛ donc maintenant ne ye hakilina jagabɔ n bɛ se ka n ka jamana dɛmɛ cogo di nin waati in na bon ne ka métier ye min ye n bɔra k'o fɔ aw ye sisan ne ka métier informatique de donc ne y'a ye n bɛ se ka mun kɛ ka jamana dɛmɛ ka jamanadenw dɛmɛ n ka niveau la o ye n ka n balimaw ani n kɔrɔkɛ ni n dɔgɔnin fɛn fɛn mɔgɔw fɛn fɛn i bɛ fɛ ka métier kalan donc ne bɛ fɛ c'est à dire ka mɔgɔw kalan informatique la n bɛna a kɛ chaque semaine n bɛ vidéo bɔ informatique la a bɛ kɛ cogo min wa n b'a expliquer bamanankan na a bɛ se ka kɛ a bɛ faamuya bɛɛ bɛ se ka faamuya cogo min donc n bɛ vidéo kɛ chaque semaine ka a yira mɔgɔw la informatique yɛrɛ bɛ kɛ cogo di mun y'a to a bɛ marcher mun y'a to n'i ka message ci bɔlɔlɔw sanfɛ a bɛ se ka taa fo mɔgɔw ye fo minnu bɛ fo diɲɛ yɔrɔ bɛɛ donc mais o dɔrɔn tɛ n bɛ wele bila mɔgɔw fana ye maliyɛn ka ca diɲɛ fan bɛɛ wa maliyɛnw caman bɛ u kalannen don ingénieur b'an na architecte b'an na ingénieur de mine b'an na fɛn bɛɛ b'an na a fɛn bɛɛ b'an na aw ka bɔ dɔrɔn wari ɲini tɛ fosi tɛ an tɛ fosi la an bɛ fɛ an ka jamana ka taa ɲɛ donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ c'est à dire an ka ɲɔgɔn kalan an ka na donc an ka ɲɔgɔn kalan pour que bɛɛ bɛ se ka nafa di jamana ma cogo min ni ne ye n ka vidéo kɛ sisan ni ne ye mɔgɔ kelen kalanna informatique la k'a dɔn ka ɲɛ o bɛ se ka kɛ sini o bɛ ko dɔ kɛ jamana kɔnɔ c'est à dire a bɛ ko dɔ kɛ jamana kɔnɔ hali a bɛ se ka ne yɛrɛ ta baara la don dɔ fɛ ou bien a bɛ ne den ta baara la mɔgɔ si t'o dɔn il faut qu'an ka min faamu an ka baara la c'est à dire jamana in filɛ yɔrɔ min an ta banna la o bien vrai que an bɛɛ ye jeunes ye tout ça mais an ta banna la an kɔni b'an yɛrɛ saraka de pour que an denw n'a mɔdenw bɛ se ka kɛ c'est à dire olu bɛ se ka lafiya cogo min ni ɲɔgɔnna ka n'u sɔrɔ wa pour que ni ɲɔgɔnna ka n'u sɔrɔ il faut k'u ka kalan u ka kodɔn de parce que développement tɛ se ka taa ni kalan tɛ ni kodɔn tɛ wa kodɔn min don a bɛ métier bɛɛ la an mago bɛ historienw na u kan ka histoire sɛbɛn a ka sɛbɛn an ka histoire ka sɛbɛn ka taa depuis lawale la fo bi faransi y'an traité cogo min u ye minnu kan na u ye janfa minnu kan na an denw ka dɔn c'est à dire a ɲɔgɔnna kana se k'u sɔrɔ wa en même temps constitution fana u b'a la ko constitution u bɛna modification y'a la il faut que an ka constitution ka an yɛrɛ représenter quoi an ka constitution ka an yɛrɛ représenter mali dan tɛ bamako ye quoi c'est à dire il faut que constitution ka malidenw bɛɛ représenter mali kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn fɛn saba de bɛ mali kɔnɔ silamɛya an bɛɛ b'a dɔn mali a fɔra ko 95% ye silamɛya donc silamɛya bɛ mali la donc il faut que an ka constitution ka an ka silamɛya représente o ye fɛn fɔlɔ ye filanan mun bɛ yen o y'an ka hɔrɔnya donc il faut que an ka constitution ka an ka hɔrɔnya représenter sabanan o y'an ka danbe il faut que an ka constitution ka an ka danbe représenter donc olu fɛn ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ a bɛɛ minɛn b'an bolo silamɛya kuranɛ b'an bolo an ka hɔrɔnya n'an ka danbe an ka histoire bɛ yen charte du Mandé bɛ yen i n'a fɔ la charte de Kurukanfuga c'est à dire tubabu yɛrɛ tɛ se ka na ka na démocratie fɔ an ye parce que an ye démocratie dilan an ka jamana kɔnɔ olu ɲɛ dans les années 1200 Sunjata Keita de y'i sigi a n'a ka masakɛ den 12 ka na ka charte de Mandé sigi il faut qu'an ka constitution ka inspiré charte de Mandé la charte de Mandé de la charte de Mandé ni ka fɛn minnu b'a la minnu tɛ se ka appliquer bi olu bɛ bɔ a la fɛn minnu kan ka se ka appliquer olu bɛ fara a kan wa o la o b'an ka hɔrɔnya n'an ka danbe tanga bon o charte de Mandé kɔnɔ silamɛya yɛrɛ kun taalen don kun don a kɔnɔna na parce que o charte de Mandé kɔnɔna la u ye morikunda ka moriya yira a la k'olu kan ka bonya parce que olu de bɛ mɔgɔw kalan silamɛya la
est-ce qu'il y a famille? Donc oui, donc c'est-à-dire il faut qu'un programme école qu'on a ou qu'à changer oui clé pour que kaka histoire ta en compte ani anga horonya na dambe janfa munun kala la kana depuis folo la fo bi o bekanye fo o clé. Donc maintenant ni chaîne ni nya fo yechugo mi ne ga niveau la ne psika mo kala mina n'était historien n'était architecte n'était fait en vrai mais ne koni mais informatique dedans donc ne ga niveau la mena mo kala informatique la ni mo intéressé lendo abe ni vidéo aba liker ka c'est-à-dire ka kanu ka partager aba chali ani abo abonner là donc vidéo bebo chaque semaine nala sonama chaque semaine nala sonama dimanche doya fait vidéo kelen bla c'est-à-dire informatique métier be sera ketchugumi ma explication di mroma wana soro ni mro be mul be métier wora don akana sira akana foshaina abe message tima abe na aba métier fo ambe parole dauma abe aba métier fo mɔgɔw kalan n'a sɔrɔ ni architecte i bɛ fɛ ka mɔgɔw dege architecture la i bɛ na i b'a fɔ n'i bɛ fɛ ka mɔgɔw dege fɛ sanni feere la i bɛ na i b'a fɔ commerce international do ou bien transitaire do i bɛ na i b'a fɔ ni e ye comptable i bɛ se comptabilité la i bɛ na i ka comptabilité a bɛ kɛ cogo min i b'a yira mɔgɔw la problème fosi t'a la nin chaîne in dayɛlɛlen maliden bɛɛ sɛbɛ bɛ fɛn maliden fɛn fɛn na n'i bɛ fɛ ka sɛbɛ kɛ ka mɔgɔw kalan wari ɲini tɛ fosi tɛ i bɛ na i bɛ se min na i b'a fɔ an bɛ parole d'i ma ibina ibe kuma ibe mɔgɔw kalan ibe min dɔn donc olu kun do k'a fɔ ye n bɛ segin a kan k'aw fo tuguni ka maliyɛn bɛɛ fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n b'a bɛɛ fo donc aw balimaw de kun do ka na nin kibaruya d'a ma bi donc n'ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ semaine prochaine inchallah assalamu alaikum